foli ɲuman dɔ min ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Sherifula Jabaramusow la sanga ani wagati aw bisimila ko kura kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya bana ani bana nacogoyaw la walasa ni aw an bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma o sira kan bi an kelen don ka wele bila jɛkuluba ma jɛkulu min ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya ale sabatili la ni o de ye ordre des infirmiers ye bi an bɛna jɛ ka masala depuis kunu fo bi infirmiers yɛrɛ ye jɔnw de ye jɔyɔrɔ jumɛn b'u la n'o ye u ka histoire ye fo ka taa se u ye progrès minnu kɛ fo ka taa se baara bolodali minnu b'u bolo don n'a nataw la an bɛna jɛ bi ka masala kɛnɛ in kɔnɔna na bi ka da kan ni ko ko infirmier i b'a ye k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya ale ɲɛtaga sabatili la dɔgɔtɔrɔ ni ko i ka tɔgɔ duman sɔrɔ i ka baara la fo ka sɔrɔ infirmier ɲɛnaman b'i bolo min b'a to i ka furakɛli o bɛ se ka tɔgɔ duman d'i ma cogoya min na o kama bi an n'u bɛna jɛ ka masala jamukan in senfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru siraw olu bɛna labila ni ɲininkali bɛ aw bolo wali kelen ni aw b'a fɛ ka aw hakilinaw di jamukan in kɔnɔna na ni o de bɛ tali kɛ 73 91 68 92 an bɛna kuma di u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ma ni o ye u ka président ye a ka tɔgɔ n'a jamu fɔ an ɲɛna président bɛ se ka hakɛto ka i tɔgɔ ni jamu fɔ an n'an filɛbagaw ye. Jama Islamo abenula akila ira la ala kan shira la ala kan be sababa ma mina ni to Bokar Sidiki Jabate ni di ordre des infirmiers présents ye ke kuma foni sisan kuma man badu nga na wona kuma fa me sha kuma la atla ba tellement akacha nafaka bon ok parce que alsa infirmière donne te malla kanya parce que ni tra docteur so kona la beba fo de ala fo ko docteur alors que bete docteur en claque lindo belika barado belika spécialité do comme on fit sur furati sunamolo amam benoyi ala sonama inje anga wulel jabilla kana kanin konna no ko fe anga mawulelin flana ale fene be na to ni ajam fo ana flebagaw nyana sege to ni jam fo ok président la foli ko fe anga foli be Sherifula TV mo be aka wulila pour que anga masala ordre des infirmières et infirmiers kan ne to Sidi Koulibaly né ordre des infirmières et infirmiers secrétaire général. Ok. Merci. Inche anga wuleli jabila kana kenen konna nabi o ko fa anga mawlele sabana le fene bina to kana jam fo to kana jam fana flaba. Madame Wanula ne to Ousmane Fani les ordre des infirmiers secrétaire à la formation en communication. Ok inche anga wuleli jabila ma wulele nan le fene bina to kana jam fo. Ok anula jama nga foli be Sherifula TV anu mo mo sigile no kauna je nga foli be bela jene ne to sénateur la ne secrétaire administratif ordre kono ok inche anga wuleli jabili la o ko fa amina kuma di amba male fene ga to kana jam fo ana fleba ko Sherifula TV barakela ni aflali kala jama benula ne madame Dambele Salimata Dawi ne be infirmier ka jɔkulu kɔnɔ ne wari duntigi dankan ye jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wari bɔra ani ninnu de bɛna jaabi ka masala an ka babu sen kan o kɔfɛ an ka mawuleni ale fɛnɛ bɛ se ka a tɔgɔ n'a jamu fɔ ne tɔgɔ Amadou Ba ne ye secrétaire administratif ok inche an ka wuleli jabili la kana kɛnɛ kɔnɔna na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kalanden fila olu fɛnɛ ye jamukan in kibaruya mɛn u wulila ka na walasa jamukan in bɛ se ka kɛ u yɛrɛw ɲɛna ka da a nafa kan an ka ɲininkali fɔlɔ bɛ na tengu président na yalima président i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ka bɔ kunun ka na se bi ma infirmier a nana cogo di n'o y'a histoire i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna a kan. d'accord ika ɲininkali diyara n ye nka yani n ka
pour que ka kuma jaabi fɔlɔ ne fɛ ka fɛn dɔ fɔ faamuyali ka sɔrɔ ko dɔ la fɔlɔ sabula n yan bi parce que n ye ordre des infirmières ni infirmiers de présent ye i bɛ jɛkulu tɔgɔ la fɔlɔ fɔ mɔgɔw k'a dɔn ka perepere latigɛ jɛkulu ye min ye a nafa ye min ye comme ça n'o kɛra i bɛ sɔrɔ ka don kuma tɔw kɔnɔna la an ka jɛkulu ye ordre de ye comme i y'a fɔ cogo min na ordre o ni syndicat tɛ kelen ye danfara b'olu ni ɲɔgɔn cɛ n bɛna bɛɛ walawala i ye sisan ordre ni syndicat tɛ kelen ye ordre ni association tɛ kelen ye syndicat n'a y'i diya i bɛ don o la de o tɛ wajibi ye papier bɛ min fɔ association n'a y'i diya i bɛ don o la de o tɛ wajibi ye papier bɛ min fɔ nka ordre o doni ye wajibi de ye jagoya papier b'o de yira n'i ma don i bɛ se ka kɔlɔlɔ n'i ma don i bɛ se ka sɔrɔ ten i bɛ kɔlɔlɔ sɔrɔ parce que gafew kɔnɔna la a fɔlen don pour que a ka dɔn k'a fɔ k'i ye infirmière ou infirmier f'i ka i inscrit ordre la de hali n'o y'a sɔrɔ i ye kalan kɛ i ka diplôme sɔrɔ hali ni diplôme b'i bolo ni diplôme b'i bolo ni inscrit tɛ ordre la i tɛ infirmier n'i ma papier sɛbɛn o ye jamana yɛrɛ ka papier labɛnnen ye donc o b'a jira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i ye kalan kɛ k'i tilala a bɛ wajibiya i kan yɔrɔnin bɛɛ i ka taa ka t'i inscrit ka t'i tɔgɔ sɛbɛn jɛkulu in na i bɛ taa jɛkulu in na jɛkulu in bɛ commune bɛɛ la bi a bɛ région bɛɛ la a bɛ cercle bɛɛ la donc a tɛ se i ka bɔ sigida dɔ la ka taa sigida dɔ la a tɛ s'o la walima ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la a tɛ s'o la i bɛ wuli dɔrɔn i bɛ tila ka t'i ka commune na ou bien ka cercle ou bien ka région na i bɛ taa ni ordre u b'a f'i ɲɛna papier minnu kan ka ɲini ka na i b'o ɲini i bɛ na n'o ye i bɛ inscription sara i ka papier bɛ ɲɛnabɔ ka d'i ma. ok o faamuyala. infirmier ye baara gɛlɛmanba ye comme bamananw b'a fɔ cogo min na sanjikɔrɔ si tɛ dɔn sabula n'i mana taa an ka dɔgɔtɔrɔsow fɛn fɛn kɔnɔna la i ni mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o ye infirmier de ye donc olu de fɔlɔfɔlɔ bɛ ye banabagatɔ fɛ depuis dɔgɔtɔrɔso donda la i mana na dɔrɔn k'i man kɛnɛ fɔlɔ infirmier de fɔlɔ b'i bisimila k'i tɔbɔtɔbɔ k'i lasigi donc olu de bɛ kɛ hakili ni fɛn ninnu na dɔgɔtɔrɔso voilà ɲininkali fɔlɔ minnu bɛ k'i la infirmier de b'o kɛ donc infirmier ye fɛnba ye mais a dɔnnen tɛ o ye ko yɛrɛ n'a kɛcogo ye ni min ninnu dara k'a bɛɛ walawala ne kelen bɛ an bɛ bi bɛɛ ka kuma la a ma dɔn depuis kunu fo bi or que u jɔyɔrɔ ka bon depuis ni donna la i ni mɔgɔ min bɛ bɛn fɔlɔ n'o kɛcogo ma ɲɛ i b'a ye k'a fɔ fiɲɛ bɛ sɔn ka don baara tɔ bɛɛ la dɛ kana siga fiyewu komi n y'a f'i ɲɛna cogo min na o bɛ dépend an yɛrɛ depuis colonisation wagati la nin ko in dɛmɛna madame bɛ bi wa madame depuis o kuma de parce que fɔlɔfɔlɔ infirmier nana cogo min na fɔlɔfɔlɔ infirmier ni bi infirmier cogoya kelen tɛ o parce que a tun bɛ daminɛ fɔlɔfɔlɔ kalan niveau ko yɛrɛ la fɔlɔ n'i ye niveau ko yɛrɛ ta k'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ a bɛ f'o ma ko CP dɔrɔn la i tun bɛ kɛ infirmier ye fɔlɔ depuis ni i bɛ 6e o tɛ 6e voilà o ye wagati i tun bɛ k'o ye a nana b'o la ka kɛ DEF ye école secondaire de la santé ani école des infirmiers du principe du Pongé ani Sikaso ninnu a nana b'o la bi an bɛ bac de la niveau bac et o la n'i ye bac sɔrɔ i bɛ don an bɛ système dɔ kɔnɔ n'a fɔ ko système LMD licence master doctorat donc internationalement an bɛ se ka compétir o la sisan mais bakuruba teliya la n t'a dɔn fɔlɔfɔlɔ n'i ye fɔlɔfɔlɔ mɔgɔkɔrɔba min ka dɔnkilida la mɛ u tun b'a fɔ ko infirmier d'état n'o dɔnkili ma a tun bɛ k'i ɲɛna ko foyi tɛ o sanfɛ parce que olu ye infirmier valeur dɔ u ye valeur dɔ infirmier la depuis o waati o fɔra parce que mali yɔrɔ si tun tɛ sɔrɔ k'i tɛ infirmier sɔrɔ yɔrɔ min na k'a daminɛ duguba kɔnɔna la fo togodaw fo bugutifɔ yɔrɔ min i bɛ infirmier sɔrɔ a la u bɛ fan bɛɛ fɛ anw de bɛ baara bɛɛ kɛ n bɛ misali dɔ f'i ɲɛna sisan
ni bina so job abada meni mu soubassement ni ma soubassement non je dron ga soutenya avec son habile avec son habile infirmier kɛnɛya yɛrɛ supasɛ mais nen wa bela ka be fɛsɛ yi ni nana dɔgɔtɔrɔso la anw b'i bisimila n'an y'i bisimila min kan ka kɛ an b'o kɛ an bɛ dɔgɔtɔrɔ an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ de an b'a fɔ karimasina nana nin de b'a la o bɛ fɔ a ɲɛna donc ale b'a fɔ ni banamasina fana b'a la n'ale y'o fɔ dɔrɔn a banna ale bɛ papier sɛbɛn furakɛli kan ka kɛ cogo min na fura kan ka di i ma cogo min na i kan ka lakɔlɔsi cogo min na o b'an infirmier bɛɛ bɛ aw de bolo n'an y'o kɛ ka ɲa banabagatɔ bɛ furakɛ dɔgɔtɔrɔ bɛ tɔgɔ ɲuman sɔrɔ n'an m'o kɛ ka ɲa dun a bɛɛ bɛ tiɲɛ voilà pour qu'on k'i ma n ko dɔgɔtɔrɔ n ko infirmier ye soubassement de infirmier aw ni ce aw ni ce aw yɛrɛ mɔgɔ bɛ fɔ i yɛrɛ ci kɛ ko ɲuman na parce que an ka baara ye sanjikɔrɔ wɔsi ye ni ɲuman kɛra infirmier tɔgɔ tɛ fɔ nka ni juguman de kɛra dɔrɔn ko infirmier u kan ka kɛlɛ ayi mɔgɔ n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i b'a kɛ n'i yɛrɛ hakilinata i yɛrɛ ŋaniya a kɛ ka ɲa dɔrɔn a na dɔw ye o wagati tɛmɛna infirmier tun tɛ dɔn a tun tɛ dɔn i tun kɛra komi fu nka bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na bi tellement an ka métier yɛrɛ évolué la dɔgɔtɔrɔw bɛ infirmier la bi munna nin kalanjanba in bɛɛ bɛ kɛ nin jɔyɔrɔba in bɛɛ bɛ aw la mais i b'a ye caman b'a fɔ u tɛ fɛn dɔn mun de bɛ na n'o fana ye n ye kuma dɔ f'i ɲɛna sisan ne m'a f'i ɲɛna ko ni ɲuman kɛra a tɛ fɔ ko infirmier don nka ni juguman kɛra a fɔ ko infirmier don k'a tɛ fɛn dɔn a bɛɛ tulu bɛ ta ka d'an ma soci tulu bɛ ka dabi kun sinon n'an bɔra sonya na bi n tɛ n kalikan siɲɛ baara tɛ kɛ dɛ parce que anw de bɛ furakɛli bɛɛ kɛ n b'a fɔ ka nɔgɔ yɛrɛ bɔ a la aw de bɛ banabagatɔw nɔfɛ anw de bɛ banabagatɔ tɔbɔtɔ anw de bɛ banabagatɔ nettoyer anw de bɛ furakɛ banabagatɔ la anw de bɛ kuma duman fɔ banabagatɔ ye banabagatɔ yɛrɛ bɛ d'anw na ka fɛn dɔ fɔ an ɲɛna o tɛ fɔ dɔgɔtɔrɔ ɲɛna parce que aw ni olu de bɛ ɲɔgɔn fɛ permanemment ni dɔgɔtɔrɔ ye diagnostic posé k'a fɔ ko ni ne bana b'i la ka ban a tɔ bɛ infirmier u ka ɲɔgɔn ye man ca ni visite wagati de sara bi na ou bien ni problème wulila anw de bɛ taa fɔ infirmier de bɛ taa fɔ dɔgɔtɔrɔ ɲɛna ko nin bɛ nin banabagatɔ la donc min kan ka kɛ an b'o kɛ kuma ma ɲi da kelen na sinon n'i y'a ton kelen bɔ an ye lakɔlimɛtiriw yɛrɛ a bɛ mɛn dɛ n bɛ kuma to mɔgɔ wɛrɛ bolo fɛnɛ k'i da don a la k'a fɔ sinon kelen b'a bɛɛ fɔ ka ban o man ɲi an bɛna kuma di o la secrétaire général ma a bɛ se ka mun fɔ ka fara président ka nin kɔrɔfɔ ninnu kan ok an ka foli b'a ye kura je crois que président ye caman fɔ ni ko i bɛ infirmier domaine ta Mali la a ka misɛn dɔɔni mais a ɲɛ ka misɛn dɔɔni mais a ɲɛmisɛnya gɛlɛya yɛrɛ bɛ sɔrɔ gafew fana kɔnɔ donc a sɛbɛnnen don cogo min na est ce que o ye évolution su o cogo la gɛlɛya dɔɔni b'o kɔnɔ parce que président y'a fɔ n'an ko an b'a bɛɛ fɛ sisan o cogo la temps tɛ n'an permettre mais n'i y'a jateminɛ infirmier y'a daminɛna ka sɔrɔ depuis Mali yɛrɛ tɛ a daminɛna o cogo la ka sɔrɔ diplôme bac tɛ mais ni fɛn bɛ taa ɲɛ ɲininiw bɛ kɛ ka essayer ka ɲɛtaga ɲini a kɔnɔ pour que ka mɔgɔw nimisi wasa Mali la n'i y'a jateminɛ Mali école de santé créé la san mun na depuis avant l'indépendance Mali la waati dɔ sera jusqu'à les années 89 Mali dan tun ye infirmier d'état de ye infirmier yɛrɛ dan tun ye infirmier d'état ye bac DEF niveau o kɔfɛ niveau bac donc cadre infirmier ko catégorie A kuma yɛrɛ tun tɛ fɔ yɛrɛ ale mɔgɔ tun tɛ si ko n'a ye mais munna parce que ne y'o de fɔ n ko gafe de tun bɛ ten o cogo la mais i bɛ baara kɛ ni min sɛbɛnnen don gafe kɔnɔ de c'est ça walasa infirmier dan tun ye infirmier d'état de ye laɲiniw de nana kɛ ka na niveau bac kɛ sisan ka sɔrɔ ka kɛ catégorie BD ka sɔrɔ ka na système LMD la ka kɛ catégorie A bon o y'a sɔrɔ formation wɛrɛ bɛ kɛ ka infirmier kɛ catégorie ka yɛlɛ parce que infirmier n'i ko infirmier caman spécialité caman b'a kɔnɔ c'est comme les médecins infirmier général bɛ yen
dɔw bɛ soin kɛ mais spécialité fana bɛ yen il y a spécialité fɛn fɛn na médecin na a caman bɛ infirmier la président bɛ ka kuma ten ale fana ye infirmier anesthésiste réanimateur de trésorier fana y'o de ye ORL bɛ yen IBOD bɛ yen ophtalmo bɛ yen nin bɛɛ bɛ infirmier la mais nin si tɛ se ka infirmier spécialisation kɛ n'i ma tɛmɛ infirmier général yɛrɛ fɛ fɔlɔ. Donc infirmier yɛrɛ ye min ye bakuruba la bɛɛ bɛ tɛmɛ o sira fɛ. Infirmier clan bɛɛ bɛ tɛmɛ o sira fɛ parce que fɔlɔ la a tun bɛ ka kɛ ten mais dɔw bɛ yen sisan n'o ye kinesiw ye olu dɔw bɛ taa o ka sira fɛ sisan mais fɔlɔ fɔlɔ o caman bɛɛ tun bɛ tɛmɛ nin de fɛ fɔlɔ. Bon o ye évolution a bakurubaw ye mais n'i ko an ka to historique kɔnɔ comme an ye ordre ye ne bɛ se ka n da ma o ordre historique la dɔɔni dɔrɔn n'a ma kɛ baasi ye parce que ordre historique an ye ordre de ye association olu ordre sigila ka kun association ka laɲiniw de la association nationale des infirmières et infirmiers du Mali o association sigila Mali la depuis 1991. 1991 Musa Traoré Beni o mɛnna dɛ jamana ɲɛmɔgɔ laɲini dɔw kɛ association ni syndicat caman nana o sen fɛ o nɔgɔnɔ la an ka cɛkɔrɔba ɲumanw caman farala ɲɔgɔn kan ka association sigi ka kun dɔ ɲini fana pour que infirmiers ka ɲɛtaga ka se ka sabati o ɲɛtaga sabatili ɲinini ordre fana laɲini kun b'o la donc an taara o tibi taba la o ni san joli fo kana fo 2017 an ordre sɔrɔ ka kɛri 2017 de a sera ka kiri ordre bɛ sigi ni loi ani décret de président fɔ sisan association bɛ sigi ni récépissé ye mais ordre a bɛ sigi ni loi ani décret de an ka ordre an ye ministre ka baarakɛ ministre de santé ka yamaruya de kɔnɔ organisme personnalité du ministère de la santé avec autonomie de gestion o kɔrɔ ye an bɛ ministre ka ca la ministre de b'an bila ca la infirmier Mali infirmier bɛɛ kunkanko la a ka laɲini min bɛ ani anw yɛrɛ ordre bɛ se ka laɲini min kɛ pour que infirmier ka taa ɲɛ an bɛ se k'o baaraw boloda k'o kunnafoni di ministre ma an ka jɛ k'a waleya ɲɔgɔn fɛ mais ministre t'anw sigi an ka sigili o bɛɛ ɲɛfɔli n'o gafe kɔnɔ an bɛ baara kɛ ministre ka yamaruya la mais ministre ka da tɛ anw ka sigili la n'a tɛmɛna sariya fɛ n'a sera ale ma i b'a sɔrɔ a ma tɛmɛ sariya de fɛ parce que a kɛra cogo o cogo an b'ale fana ka hukumu kɔnɔ. donc n'a gɛlɛyara de a bɛ se ka sa. n'a gɛlɛyara donc ordre kɛlen o cogo la association des infirmiers ka laɲini fɛ an ka cɛkɔrɔba ɲumanw caman ala ka hinɛ o caman na. u ye baara min kɛ anw nana sigi o de la an fana seko ye min an b'o kɛ pour que an dɔgɔninw n'anw denw fana ka na taa parce que an ye garijɛgɛ min fana sɔrɔ olu fana m'o sɔrɔ. o b'a jira k'a fɔ infirmiers ka ɲɛtaga sirilen don ordre de la. a ka ca ala fɛ ordre ani association mana jɛ ka min kɛ n'an bɛnna min kan n'an sera famaw ma ni hakili ɲuman b'o bolo an bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ a la parce que anw sigi kun y'o de ye. ministre bɛ tagabolo ɲuman min kɔ dɔgɔtɔrɔya la ni infirmier kunda don an de bɛ ministre bilasira ni médecin kunda don médecin fana ordre bɛ yen ni pharmacien kunda don pharmacien ka ordre bɛ yen sage-femme ka ordre bɛ yen chirurgien dentiste ka ordre bɛ yen o ordre 5 de bɛ Mali santé la 5 alors an bɛɛ bɛ jabara kelen na ministre ka yamaruya kɔnɔ ministère de bɛ ka so dɔ ta an bɛɛ bɛ yen de. Le ministère de bas sera le courant sera de dire ça organisme personnalisé avec autonomie de gestion. Donc on devait profession organisée. Comment faire l'ordre? On devait chercher ordre de professionnel. Ah, chamabe. N'a un dado mina. Amisa que on a nié conduit que à l'ambassade qui a diplôme mais là. Il était profession exercice qu'elle mal là. ala fana di ordre ma sariya kɔnɔna na mais kɛcogo fana de b'a la o de bɛ ka kan mɔgɔw bɛɛ ka essayer ka ordre faamuya pour que ka baara ka kɛ ka ɲɛ. ok i ni ce ka nin kunnafoni ninnu na nin kɔrɔfɔ ninnu kɔfɛ n'a sɔrɔ la ni mɔgɔ bɛ jama la min bɛ fɛ ka dɔ fara nin kɔrɔfɔ ninnu kan yanni an ka se an ka ɲininkali wɛrɛ ma. bon ne bɛ se ka dɔɔni fara kan komi a y'a fɔ cogoya min na ordre nana ka ordre kɛ profession kɔnɔ donc
parce que caman m'a faamu a y'a fɔ wagati dɔ la ko yɔrɔ infirmier y'a dan kun ye infirmier détail mais maintenant infirmier bɛ yen fo ka se doctorat ma mais i mana kɛ infirmier fo ka se doctorat ma togo o togo i ye infirmier de ye parce que i tɛ se ka bɔ o kɔnɔ. I n'a fɔ médecin généraliste. Voilà. Médecin généraliste. Hali n'a kɛra professeur ye a bɛ to ordre de médecin de kɔnɔ. Donc infirmier fana b'o cadre de kɔnɔ. Donc infirmier hali ni ka doctorat b'i bolo tu restes infirmier. Donc tant que i bɛ ka profession infirmière de kɛ hali n'a sɔrɔ i tun bɛ spécialité wɛrɛ la e nana ka na baara kɛ min bɛ profession infirmière de la i bɛ ordre des infirmiers de kɔnɔ. Parce que min kɛ ka tɛmɛ i ka spécialisation nana i bɛ ka baara kɛ ni o de ye sisan ala k'an kisi ni ko y'i sɔrɔ o kɔnɔ i ka kuma ye ordre des infirmiers de ye. Ne kuma fɛ k'o de. Donc i kun fɔ yɔrɔ ye o yɔrɔ kelen de fana ye. Ok. Voilà ne kuma fɛ k'o yɔrɔnin de fara a kan. Ok i ni ce i ka nin kɔrɔfɔ ninnu na n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ fɛ ka dɔ fara awɔ kuma b'i bolo. I bɛ se ka dɔ fara i ka kuma kan. Ne bɛ fɛ ka mun fara kuma in kan n'an ko ko ordre yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n b'o fara président ka kuma kan an k'a dɔn k'a fɔ ordre inscription pour un infirmier diyagoya de don n'i tilara i ka kalan na diyagoya de don i k'i inscrit ordre la o b'an ka sariya gafe la article 10 ani article 11 na donc comme sariya de don n'i ma inscrit n'i ye baara kɛ a jatelen don comme i bɛ exercice illégal la i n'a fɔ ka baara kɛ ka sɔrɔ i ma yamaruya yamaruya t'i bolo parce que privé la fɛn dɔ bɛ yen n'i inscrit la i kan k'o fana ɲini n'o ye yamaruya sɛbɛn ministre bɛ mun di mais a bɛɛ bɛ tɛmɛ ordre de fɛ ordre de b'a bɛɛ instruit i y'a faamuya donc ni o ma kɛ n'i ye baara kɛ a bɛ komi i bɛ exercice illégal la o baara in ka sɔrɔ o tɛ sariya kɔnɔ o ɲagalen don an bɛ don min na komi bi sariya fɛ donc an b'a ɲini an ka denmisɛnninw fɛ komi ekɔliden fila yɛrɛ bɛ yen ni fɛn fɛn tilara kalan na i ka t'i jija i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn i ka na i tɔgɔ sɛbɛn ordre la bon ordre sigilen 2017 anw ye ordre 5 de bɛ yen Sekiale y'a fɔ cogo min na ordre 5 bɛ santé kɔnɔna na anw de sigila presque a bɛɛ kɔfɛ anw ka création kɛra en 2017 mais anw sigilen ni bi cɛ baara nɔgɔyara parce que bureau ye baara mun kɛ k'a ta Kayi la fo Douentza bi les 19 régions du Mali ka fara Bamako kan ordre représenté len don a bɛɛ la bureau sigilen don a bɛɛ la région bɛɛ la a bɛ cercle bɛɛ la bi donc baara nɔgɔyalen don infirmier bolo donc n'i tilara kalan na i bɛ localité mun na i b'o ordre ɲini i bɛ passer donc i b'i ka inscription kɛ i bɛ bila règle kɔnɔna na donc n bɛ fɛ ka o yɔrɔ de fara a kan. I ni ce i ka nin kunnafoni ninnu na o la Sinɛ e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o inscrit tɔgɔsɛbɛn ninnu ni a tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ cogo di ordre des infirmiers kɔnɔna la. Ok madame i ni ce i ka ɲininkali la ordre des infirmiers a bɛ baara yɛrɛ sinsinnen don fɛn sababa kan a fɔlɔ jumɛn o ye inscription de n'an b'a fɔ ko tɔgɔ sɛbɛn tɔgɔ tɛ se ka sɛbɛn fiyewu fi i ka gafe dɔw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka na n'o ordre des infirmiers la o gafe ye jumɛn ni jumɛn ye i bɛ demande kɛ ka adresser président de la i bɛ attestation i ka diplôme i b'o copie de kɛ ani ka wolo sɛbɛn ani nationalité ani i ka carte d'identité copie i b'o de kɛ ani fiche dɔ bɛ yen ko fiche signalétique o de bɛ minɛ anw fɛ i b'o de rempli n'i y'o rempli tuma min na anw bɛ sɔrɔ ka gafe dɔ dilan sisan k'i ka diplôme nin k'o bila ka taa authentifier c'est-à-dire ka taa sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ réellement e ye diplôme nin i y'a diplôme a ka ɲi
o bɛɛ de bɛ sɛgɛsɛgɛ donc o b'a jira k'a fɔ ka wuli ka taa ni sɛbɛn ye ten ten a tɛ minɛ ten ka bɔ sɛgɛsɛgɛliw de bɛ kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ fɔlɔ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra tuma min na k'a jira an na ko a ka ɲi an bɛ sɔrɔ ka numéro dɔ de d'i ma a bɛ fɔ o ma ko numéro d'inscription i bɛ lakodɔn o de ye lakodɔnnen de ye sisan donc tɔgɔ bɛ sɛbɛn an ka gafe de kɔnɔ ko e de ye infirmier de ye donc n'o bɔra yen sisan i bɛ sɔrɔ ka gafe dɔ ɲini ko agrément o agrément nin o de b'i yamaruya i bɛ se ka taa baara kɛ i yɛrɛ ye yɔrɔ wɛrɛw de la mais a t'i yamaruya i ka yɔrɔ dayɛlɛ yɛrɛ agrément ka baara de o donc o agrément papier dɔw fana bɛ ɲini pour que i ka se ka o papier de sɔrɔ donc o papier la i ka wolosɛbɛn b'o la i sigilen don yɔrɔ min na n'an b'a fɔ o ma ko résidence o papier b'o la ani nationalité ani casier judiciaire ani CV i bɛ CV de dilan ka na i ye waati mun kɛ baara la i b'o de fɛn dilan ka na n'o donc n'i nana n'o sisan an fana bɛ na o jateminɛ k'o la n'an ye jateminɛ k'o la an b'o bila ka taa an ka minisiriso de la sisan donc olu fana b'u hakilina de y'a kan i n'a ka kan i bɛ sɔrɔ ka agrément nin k'a bila ka na di anw ma anw fana bɛ sɔrɔ k'a bila ka taa a bɔra yɔrɔ min na ka na parce que an ka lasigidenw bɛ yɔrɔ bɛɛ n'an b'a fɔ o ma an ka bureau a bɛ Mali région bɛɛ la a bɛ alhamdulilayi a fana bɛ Mali cercle bɛɛ la bi donc an b'a lase ka taa di olu de ma hali ni nana k'an k'a di ma an tɛ sɔn ka di ma parce que a bɔra yɔrɔ dɔ la ka na donc ni fana ye agrément sɔrɔ agrément t'i permettre fana i ka yɔrɔ dayɛlɛ n'i yɛrɛ i ka baara kɛ donc pour que i ka baara kɛ i ka yɔrɔ la i yɛrɛ ye gafe fana an b'a fɔ ko licence d'exploitation donc o fana b'a dan na pour que i ka se ka i tɔgɔla yɔrɔ dayɛlɛ i n'a fɔ cabinet de soins ou bien les infirmiers donc pour que i ka se ka cabinet de soins les infirmiers dayɛlɛ i bɛ licence d'exploitation de ɲini donc o licence d'exploitation o fana sariya dɔw bɛ yen i b'o de timɛ pour que i ka se k'o de sɔrɔ donc o fɛn ye jumɛn ye i bɛ se ka infirmier dɔ ɲini ka fara i la a sabanan ye jumɛn ye i bɛ se ka aide-soignant ɲini ani manœuvre donc an ka gafe la infirmier kelen manœuvre kelen ani gardien kelen olu de bɛ an ka gafe de la pour que i ka se ka yɔrɔ dayɛlɛ mun bɛ se ka fara i kan ka baara kɛ awɔ donc o papier b'a dama i bɛ tila tuguni ka contrat kɛ olu de la o mɔgɔ saba nin na wajibi la fana n'i ye contrat k'o la i fana bɛ tila tuguni ka vie technique ɲini i ka CSRF n'an b'a fɔ a ma an ka sigida dɔgɔtɔrɔsoba mun bɛ yen olu fana bɛ na i ka yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ est ce que dɔgɔtɔrɔso nin a bɛ yɔrɔ min na est ce que a yɔrɔ ka ɲi wa est ce que i n'a ka kan wa walima i n'a man kan olu fana bɛ n'o sɛgɛsɛgɛliw de kɛ n'o ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u b'o papier de d'i ma i fana bɛ a plan de kɛ plan architecturel donc n'i y'olu kɛ sisan i b'olu de gafe ninnu fara ɲɔgɔn kan ka tila ka na n'a ye ordre des infirmiers de la donc n'i nana n'a ye anw fana b'a sɛgɛsɛgɛ est ce que papier min nana est ce que a ka ɲi wa ou bien a man ɲi anw fana bɛ sɛgɛsɛgɛli fana boli a kan ka sɔrɔ k'a bila ka taa an ka sanfɛmɔgɔw fɛ donc c'est à dire a bɛ passe yɔrɔ caman na a bɛ tɛmɛ o tɛmɛsira ninnu fɛ licence kelen tɛ licence nin a bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ o de la a sɔrɔ de ka gɛlɛn kosɛbɛ sɔrɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ o faamuyana o de la an b'a ɲini an ka infirmiers bɛɛ fɛ n'i ye licence ɲini i k'i dusu ma ɲɔgɔn parce que ale bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman de fɛ parce que caman ye n'o y'a don dɔrɔn o bɛ girin ka na kalo kelen kalo fila kalo saba u bɛ na an ka fɛn ma bɔ fɔlɔ donc o fɛn tɛ licence a bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a labɔ ka d'i ma. ok maintenant ni ni yamaruya ninnu bɛɛ lajɛlen dir'i ma e sera ka i ka cabinet de soins infirmiers dayɛlɛ i bɛ se ka yamaruya ka baara sugu jumɛn kɛ ou bien i bɛ se ka baara sugu bɛɛ kɛ kɛnɛya na sira fɛ a kɔnɔ wa. ok i ka ɲininkali a diyara n ye kosɛbɛ. parce que gafe min bɛ d'i ma ko licence d'exploitation a bɛ d'i ma ni i ka baara kɛ sariya kɔnɔ o ye jumɛn ye pansement i ka se ka joli ko a yɔrɔ kɔnɔ i ka se ka perfusion kɛ n'an b'a fɔ ko sérum doli
i y'a faamuya ani fana i bɛ se ka ni banabaatɔ mun nana i bɛ se ka ladilikanw ɲumanw di u ma pour que u fana hakili bɛ se ka sigi cogo min na donc ninnu tagabolo ninnu i ka fɛn bɛ d'i ma o de kama en même temps i bɛ se ka fura minnu bɛ sɛbɛn fana dɔw sɛbɛn infirmière de hukumu kɔnɔ parce que par exemple pansement kɛ minɛnw i bɛ se k'olu sɛbɛn. Donc o b'a yira k'a fɔ baara kɛrɛnkɛrɛnnen don i bɛ se ka baara minnu kɛ donc o de b'an sɛnsɛn ka se président ma président e bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye degun minnu bɛ aw bolo nin baara in kɔnɔ ka daminɛ ordre la fo ka taa se infirmiers ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira bɛ yen ni mɔgɔ min b'a fɛ ka weleli kɛ ka ɲininkali kɛ walima n'i b'a fɛ ka i hakilina di jamukan in kɔnɔ i bɛ se ka weleli kɛ 93 91 68 92 président i bɛ se ka o ɲininkali ninnu jaabi an ye. Bon, Madame Inche, comme il y a photo maintenant dans la donne, il y a ben fin qu'on a sabla, il y a fallu mi numéro faut que Madame Nella, il peut faire que fika ni faut le cadon. Et ordre bella on est ordre là bas mon gré là. Ah oui, ordre bega la gare. On est la gare. Kaklagan baraba in bega tu. Kaklagan baraba in. Mais infirmier au folo. Monsieur Sablangra Sambalanyo. On faut les kaka. Alors, au long mais infirmier face à face kanye fauye aka famia. Nous nous ka don d'abord moi mire infirmier. Infirmier yɛrɛ fana ka ɲini k'a dɔn ne yɛrɛ ye min ye fɔlɔ pour que i ka dɔn k'a fɔ e yɛrɛ ye min ye fɔlɔ u ka dɔ min fɔ fɔlɔ gafe an ka gafe min bɛ yen an ka gafe bɛ siti bɛɛ kan gafe a ma fɔ k'i ka gafe in ta k'a durusi i kunkolo kɔnɔ gafe ta i b'a kalan bakuruba min b'a la baara kɔnɔna la i ka hakɛ n'i ka fɛnw kɔnɔna la n'i y'o dɔn a bɛ ko caman nɔgɔya i bolo. Parce que nous avons fait que il y a donc ni réuni follow. Koni i jujon donc i taoro uti kamana fidi. Donc infirmier ka la jowo nga gafe femme bi comme c'est la future loi bi décret bi règlement intérieur bi tout commandé code de déontologie bi famu ni ko don. Ni ko don. Et fene bi se ka la se mo rama ka ni fo no ka famia. Parce que Alsa, Mourobana, hôtel ordre ni association ni syndicat différencié. Chama wakila na kumani. Ko chama grina kana wakila ko syndicat do. Non na ye ka fama ka fo ordre te syndicat. Dan farabu nonche. Ordre te association dan farabu nonche. Parce que ordre le bé comme le président c'est la fin tout comme ça. Ni mo do fouti que c'est ça. Infirmier dɔ mana foti kɛ ni a kan ka ɲagi a bɛ ɲɛfɔ ordre de ɲɛna ordre fɛnɛ fɛn dɔ bɛ ordre sariya kɔnɔna la n'a bɛ f'o ma ko formation disciplinaire c'est à dire jɛkulu kan ka jɛkulu bɛ sigi ɲɔgɔn kan fara ɲɔgɔn kan karimasina ye nin kɛ ani mun ka kan n'a sɔrɔ n'a a yirala k'a fɔ vraiment a ye min kɛ foti don ani min kan ka mun ka kan ani ɲangatali min ka kan o bɛ d'a kan ordre de fɛnɛ bɛ se k'o kɛ sabula an ka papier kɔnɔ a fɔra toujours ni fɛn kɛra sa hali n'a fɔra ministre ɲɛna ministre fɛnɛ bɛ ni infirmier don dɛ n bɛ segin ka kuma kan ni infirmier don ji bɛɛ n'a tɛmɛsira don ministre fɛnɛ b'o papier bila ka na anw ma karimasina ye nin fɛn kɛ anw de bɛ se k'a apprécier k'a fɔ a y'a kɛ a taara se fɔ nin fɛnɛ n'o kɛra maintenant papier bɔli o ye anw ye a y'a fɛnɛ cogo min na an bɛ se ka avertissement d'i ma an bɛ se k'i blâmer an bɛ se k'i suspend an bɛ se k'a fɔ de tɛ infirmier ye diɲɛ kɔnɔ o se bɛ aw de o se bɛ ala ye o se b'an ye parce que n'anw ye papier bɔ i la yan k'a fɔ a kana kɛ ko malo dɛ an ka papier bɔ k'a signer e k'a signer k'a fɔ Maro Tarawele e tɛ infirmier ye hali n'i taara diɲɛ dan na i tɛ se ka infirmier baara kɛ foyi tɛ se k'a falen a yɛlɛma tɛ se ka don non o y'o bannen sabula i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ
i ko k'i infirmier fɔlɔ olu fana gafe ci anw ma yan Mali la yan ne i mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara fɔ k'i ye infirmier k'i bɛ baara kɛ olu bɛ gafe ci anw ma Mali la yan k'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'a dɔn ka ɲininkali kɛ u b'a fɔ cogo ɲininkali kɛ dɛ Maru Tarawele ou bien Musa Kulubali est-ce que infirmier don wa est-ce que sanction t'a kan wa Afrique jamana b'o la Asie b'o la Amérique b'o la diɲɛ yɔrɔ n'i taara yen nɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ u bɛ papier ci anw ma fɔlɔ k'anw ɲininka anw ka gafe dɔ fana bɛ yan kalo o kalo san o san plutôt o papier a bɛ fɔ o ma ko tableau de l'ordre o kɔrɔ de i ka cotisation sera normal la i inscrilen don san o san an b'o papier bɔ o bɛ jɛnsɛn Mali fantan naani bɛɛ la n'i tɔgɔ yɔrɔ kɔnɔna la o kɔrɔ ko e infirmier lakika ye sabula i kan ka min kɛ i y'o kɛ donc n'anw y'o papier jaabi n'o ci ka n'anw ma e tɛ b'a kalama k'o cira o u b'o ci anw ma adresse parce que o bɛ kɛ kɔ kan o bɛ kɛ kɔ kan o bɛ ci anw ma confidentiel anw b'a lajɛ n'an y'a lajɛ n'an y'a sɔrɔ a kɔnɔ a fɛn k'a fɔ k'e tɔgɔ tɛ anw ka tableau la e ma inscrit aw t'a dɔn anw b'i jaabi an b'a fɔ ko nin tɛ infirmier parce que a t'anw ka tableau la n'o fɔra dɔrɔn ko wagati sera dɛ n'o fɔra dɔrɔn o ye ko tiɲɛnen ye o tigilamɔgɔ bolo madame ne y'a f'i ɲɛna o wagati de b'a n'i b'anw wele nin na i b'anw wele heure 4 de la o la an b'a kun na ɲini de heure 4 heure 5 infirmier ye baara ɲumanba ye infirmier ye mɔgɔba de ye donc n bɛ bɔ kuma kɔnɔ nin yɔrɔ nin na nka n bɛ min ɲini fɛ an wele heure 4 ba ɲuman k'an wele ka na an bɛɛ de don infirmier kun na ɲɛ ɲɛna k'a f'i ye n'Ala sɔnna a ma an bɛna tila ka jamu k'an wa donc Sigal bɛ fɛ ka dɔ fara ta kan merci beaucoup madame an tɛ se ka jamu nin kɔnɔ i yɛrɛ ye kuma fɔ dɔw bɛ yen que nous tenons à dire même n'a kɛra minute 2 kɔnɔ an bɛ se ka bakurubaw fɔ perspective ani les difficultés. Infirmier au Mali là, je vais commencer d'abord par les perspectives. Président d'adolescent, président est mis fort, charia là, on dit là qu'à bédo qu'à kateme, on doit n'y en kateme. Que la Mali là. D'abord, secrétaire administratif mis fort. Inscription lettre d'adresse président, mais licencié ani agrément ou adresse ministériel là. Mais faut on a yamaria kanga sera quand on djena nai. Ko que c'est pour le ministère faut na ka traiter. Donc, dans les perspectives, on a dit, on fait qu'à gaffer de labin, on fait acte professionnel. Pour que infirmier de Yoromina, il est niveau mina, à quand à dos charaf, il est miké, et il m'a miké. Oui, on est qu'à barrer. On est barrer de campi. Il quand à miké, on est barrer le acte professionnel. On est barrer de qu'un clair là, on est tout il y a ministre là, on est arrêté bola, au fond un tableau de. À Flana est mis. An bɛ fɛ ka an yɛrɛ kɛ diɲɛ communication bi baara bɔra n'i b'a kɛ ni communication ye jɛn dɔrɔn a bɛ kɛ tɔ ka jɛ aujourd'hui an bɛ fɛ ka une grande visibilité avec l'ordre site web an ka base de données tout comme ça an bɛ fɛ ka partenaires aussi ni opérateurs dɔw ye dans le domaine pour que au moins infirmier ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ a waati la bɔlɔsira ɲuman kan a ɲuman yɛrɛ an b'o taga bolo la ça c'est un peu les difficultés. Ensuite, les perspectives. Mais les difficultés, vraiment malformation infirmier bi. Jama ba jere. Oh, ok. Alors que ne a jateminɛ école-so cayara ko ye mɔgɔw ka former de. Madame, waati cogoya kama an tɛna se ka ni janya. Parce que OMS ka jate la a fɔla ko mɔgɔ 23 professionnels pour 10 000 habitants. Mɔgɔ ba tan ou battante 23 professionnels pour 10 000 habitants. Oui, charia. Mais adamaden ni man gɛlɛn n'o bɛɛ ye wa? O ka gɛlɛn n'o ye. Hein? Bi bi in na caya ko tɛ. Il faut école de santé caman bɛ formation ɲuman kɛ gouvernement yɛrɛ de dɔw bilasira ka tɛmɛ n bɛ se ka n da don o la. Gouvernement ye juru ɲini banque union européenne fɛ ka école privée dɔw financer o ka baara ɲuman kama. A daminɛ na mais bi bi in na Mali bi bi in na tɔgɔ an ye ordre an tɛ se k'a fɔ bi école de santé ye nin nombre Mali kɔnɔ
Ministère de la Santé de fana tɛ papier di éducation de b'a di gɛlɛya dɔ bɛ yen n'an ko an b'o décortiquer u bɛ se ka kɛ ka thème dɔ yɛrɛ u babu ka dun kosɛbɛ a filanan ye min ye o ka de santé ko ninnu a y'a fɔ ko an bɛ taa an ka diplôme fɛsɛ sani an ka mɔgɔw ta ordre la ne ka bureau kɔnɔ bi diplôme bɛ faux diplôme a ka ca diplôme 200 ye. Ni sɛgɛsɛgɛli in bɛɛ kɔfɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo di? Parce que n'i bɛ diplôme di centre d'authentification de b'an bolo i ka diplôme bɔra an b'a bila ka taa an b'a bila ka taa yɔrɔ la u yɛrɛ b'a fɔ k'olu ma diplôme di awɔ ne y'o f'i ye mon bureau alors ne fɔ waati min na a dɔgɔnba ye diplôme 200 faux diplôme bon olu bɛ ka furakɛli kɛ jamana kɔnɔ bi ka sɔrɔ infirmier tɔgɔ ye ka sɔrɔ infirmier tɛ. O fana o ka gɛlɛn kosɛbɛ. O de kan k'o bɛɛ kɛlɛ mais faamaw kan ka fara an kan fana k'o kɛlɛ kɛ parce que an fana dan t'a la ani fonction publique bi bi in na ni infirmier bɛ taa fonction publique la fonction publique sariyaw bɛ yen an tɛ se ka boli olu kan kosɛbɛ mais baarakɛɲɔgɔnya b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais normalement bɛɛ o baarakɛɲɔgɔnya la ni mɔgɔ ma an yɛrɛ fɛ ni mɔgɔ ma fɛngɛ passer ordre la sariya ko i reconnu tɛ n'u bɛn'o ta fɔlɔ kan ka passer anw de fɛ. Aw kan ka sigi ka. mais malheureusement bi bi in na an ma se k'o waleya fɔlɔ a laban yɔrɔ min ye bi a da sera ma exercice libéral a ye texte min fɔ e ye ɲininkali ɲuman dɔ k'a la ko n'i ye ka cabinet soin ni cabinet kinésithérapie sigi kan ka mun ni mun kɛ a ye min fɔ ɲɛna ten n'a sariya min taara san min na est ce que n'a fɔra e bɛ da la sariya min taara 85 ka na 91 fo bi a sariya mɔgɔ ma bolo da la ka lamaga o bɛ taa waati min na infirmier dan ye infirmier d'état ye niveau DF donc a fɔra cogo min na a bɛ n'a fɔra ko o sariya kelen ka ta ko ka ɲangini kɛ bi est ce que bɛ ɲangini kɛ tiɲɛ yɛrɛ kan o bɛɛ gɛlɛyaw ye baara kɔnɔ o de kosɔn ko n tɛ se ka débat nin fɛngɛ en tant que Ségal ni an ma nin gɛlɛya nin dɔ fɔ an b'a kan dɛ an bɛ ka gafew kɛ Dieu merci bi bi in na an bɛ ministère mɔgɔw fo ani infirmier kelen tun bɛ se n'o y'a mɛ hali polisi la ministre bɛ Ségal bɛ président wele Dieu merci Ségal permanemment il est en contact avec le président ani infirmier tun bɛ encore kelen bɛ dɔrɔn ko kojugu kɛlɛ ninnu kɛra dɔrɔn o ye président wele président fana bɛ an informer an bɛ don gafew kɔnɔ donc an b'a lajɛ an fana bɛ jaabi d'ale ma ale fana bɛ jaabi lase sanfɛ n'an kan ka sɛbɛn gafe kan n'an bɛ min di jɔna min ka kan an b'o kɛ donc n tɛ se ka bɔ masala la ni ma nin yɔrɔ ninnu la nin kunnafoni ninnu na o nafa ka bon kosɛbɛ ɲininkali dɔ kuma dɔ b'i bolo ka fɔ. bon laban min bɛ fɔ dɔrɔn en tant que secrétaire de la formation évolution il faut qu'on en parle a ye yɔrɔ dɔ fɔ sisan texte min taara 1985 n'i y'o texte ta texte min taara en 1991 85 kana 91 n'i y'o ta k'a fɔ k'i ka infirmier régionaux ye bi a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que avant l'indépendance diplôme tun tɛ tɛmɛ 8 mois de formation kan kana 3 ans na kana 3 ans na 2010 état yɛrɛ DEF niveau DEF état o formation jɔ en 2010 donc bac kɔfɛ licence bɛ yen master bɛ yen doctorat bɛ yen bi i y'a faamuya donc n bɛ fɛ k'o évolution fara kan comme temps y'an kuma laban na yanni an ka bɔ comme école dɔw nana ni ɲininkali b'u fɛ yanni an ka jamukan datugu ɲininkali bɛ fɛ.